Mena kabako dɔ d'i ma kulu wallahu kan. Wallahi nin ka teli kojugu o ye teliya dan ye. N terikɛ, n'i sɔmina i yɛrɛ la tuma o tuma ko i ka kow jɔlen don, i garizigɛ sirilen don, i ma n'i bolo don ko o ko la a si tɛ ka ɲɛ sɔrɔ, kan'i sigi dɛ, wuli k'a ɲɛɲini. N bɛna kulu wallahu nasira dɔ d'i ma n'i y'a kɛ a kɛcogo la, blocage, siri jugu, garizigɛ datugu, Ala b'i kisi ka bɔ a ma. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ, Ala b'i garizigɛ dayɛlɛ k'i ka koɲɛw dayɛlɛ ka siri jugu tigɛ ka bɔ i kan. Kulu wallahu de b'a kɛ. Ne y'a f'i ye, kira ko kisi nɛmɛ b'a kan, Aisha ma, an ba Aisha ta, a ko kana sɔn ka sunɔgɔ abada f'i ka kuranɛ jigi. Aisha ko n bɛ kuranɛ jigi cogo di? Kira ko kuranɛ jigini tɛ dɔwɛrɛ ye yanni i ka sunɔgɔ kul huwallahu kalan siɲɛ 3 a b'i n'a fɔ i ye kuranɛ daminɛ bi ka taa bila si la, i b'a fɔ i ye kuranɛ bɛɛ jigi. O la ne balimakɛ, ni e yɛrɛ kamana gana i ka garizigɛ ko la, i kamana gana, blocage de b'i kan, siri jugu bɛ i kan, i ka koɲɛw jɔlen don, baaraw tɛ ka taa ɲɛ, i ma n'i bolo don ko o ko la a tɛ ka ɲɛ i bolo, si ka kul huwallahu sɛbɛ siɲɛ 3. Wallahi billahi n bɛ ka nin min di, garizigɛ ko la, siritigɛ la, nin ka teli kojugu o ye teliya dan ye. N'i ye kul huwallahu sɛbɛ walan ka siɲɛ 3, i bɛ a kelen kelen n'a bɛɛ, i bɛ sɔmadu kɔnɔ bonya. Ni k'i ka garizigɛ ko hami don a kɔnɔ, i ka wari ko hami, i ka baara ko hami, i ka taama ko hami, i ka ntaman ko hami, o don a kɔnɔ. Ji kunangolo ti kumu. N'i ye ko ko kɛlen, wallahi sababu de bi ala. Foyi ti ganzan ye. Sangolo ma dati, dugukolo ma dati, janeme ma dati, alijine ma dati, adamadenw ni jinɛw ma dati. O de la ala ko kuranɛ kɔnɔ k'an ka sababu ɲini. N balimakɛ, sababu ɲini i ka kow la. Ko foyi ti dugukolo ka sababu tɛ min na. N'u y'i nɛgɛ ko sababu ye galo ye, billahi fili juguba don. Foyi tɛ yen sababu tɛ min na. E ma ye ala ba yɛrɛ kumana kuranɛ kɔnɔ k'an ka tugu sababu nɔfɛ wa? Ne balimakɛ, n lamɛn n bɛna sababu wulibali dɔ d'i ma kul huwallahu kan. A lajara b'i k'a kɛ, wallahi i b'a jɔyɔrɔ ye. N'i ye kul huwallahu bɛɛ sɛbɛ k'a sɔmadu kɔnɔ bonya, k'a nasi bɔ siɲɛ 3 dama don, siɲɛ 3. O man ca dɛ. O tumana n'i y'a siɲɛ 3 nasi bɔ, o y'a sɔrɔ sɔmadu minnu b'a kɔnɔ, i ka garizigɛ ko hami donna o kɔnɔ, i ka hami gɛlɛ donna o kɔnɔ. I b'i jija. Yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko timitimini. I bɛ timitimini bulu dɔ tigɛ ka na, ni k'a da tile la n'a jala, i bɛna o ni baraganti ɲagami ɲɔgɔn na, ni ka kul huwallahu siɲɛ 3 nasi ta k'o dɔɔnin kɛ a la. Parfɛn min ka di i yɛrɛ nikun ye, o parfɛn dɔ ɲini i k'o k'a la. Wallahi n kalina ala bonyana, cɛ o cɛ ye wusula wusu, muso o muso ye wusula wusu, sɔgɔma tile ti bi abada fɔ dɔ k'a f'i ma hɔn. Tile ti bi abada fɔ ala ka wari dɔ don e garizigɛ la. I ka ɲinifɛn ye min ye, wallahi ala b'a d'i ma. N balimakɛ, a kɔrɔbɔ dɔrɔn. Mɔgɔw bɛ tile ka fayidaw bila, mɔgɔw bɛ tile ka yirisun foto ta k'a bila ko nin bɛ nin kɛ, nin bɛ nin kɛ. Nka nin ye wulibali de ye ha. A bɛ fɔ minnu ma ko wulibali, o dɔ don. N'i y'a kɛ a bɛ kɛ. Wallahi maa o maa ye nin wusula baara nin cogo la, k'i to o wusuli la, n'a y'a sɔrɔ e ye taamaden de ye, i ka taama bi diya i la. N'a y'a sɔrɔ e bi damanda de la, sanuko hami de bi e la, k'e to nin na, billahi i bi sanu sɔrɔ. Tɔw b'a f'i ma k'i ye mun kɛ de. N'a y'a sɔrɔ e ye feerekɛla de ye, k'i to nin na, i bɛ marché kɔtigɛbali de sɔrɔ. O tuma garibukɛ ye nin di aw ma fufalaki fi sabilillah. Ni maa min y'a kɛ, kana ɲinɛ dɛ.
nzama duwabula duwaw min nga nɔgɔ i yɛrɛ ma o kɛ garibukɛ ye wallahi ne ma to ɲini fɛ ma jini fɛ mais ala si ja ni kɛnɛya o di nin tigi ma min kɛla sababu ye ka ne ka nin tɔɔrɔ wuli ni ma kɛ fitiriwale ye malakɛ i man ka dɛsɛ o la dɛ o tumana i kɛ o kɛ ka konate ka ala tɔgɔ ta ka baara kɛ n'a ye i se duwaw min ye o do garibukɛ ye o do garibukɛ ye laɲini foyi ti anw na fo ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya ni tɔɔrɔ ani kamanagan kɔnɔ o de la ne wulila k'an jɔ ka wulibali dɔ di aw ma kuranɛ kɔnɔ nafolo ko sira kan maa o maa diɲɛ na e bi fɛ ka nafolo yɛrɛ de sɔrɔ ka nafolo caman sɔrɔ a telima karabali la teliya la k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ i ma setanɛ baara kɛ iza wakati nafolo baara do iza wakati ale ye nafolo surusi de ye ala ka kuranɛ kɔnɔ e bi fɛ ka nafolo yɛrɛ de sɔrɔ karabali yɛrɛ la fo mɔgɔw dabali ka ban karisa y'a ka nafolo sɔrɔ cogo di karisa y'a ka nafolo sɔrɔ cogo di a ka sababu b'o la mini wallahi iza wakati nafolo baara do wa baara a ka nɔgɔ kojugu sabu a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye nga baara in yɛrɛ bi kɛ 30 de nga i b'i ka wari kilancɛ de sara fɔlɔ 15 ani ka sɛ sɔngɔ nɔgɔya kama an bi baara kɛ i be diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ iza wakati baara bi se ka kɛ ka i to i sigiyɔrɔ la i be yɔrɔ o yɔrɔ i be dugu o dugu i be quartier o quartier bɛɛ bi se ka iza wakati nafolo baara kɛ wa n'i y'a baara kɛ siga foyi t'a la ala bi sɔn i b'a nafolo sɔrɔ baara jɛlen do konsigasi t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ maa o maa y'a kɛ i b'a ye an tɛ fɛn wɛrɛ fɔ ka fara o kan nka n'i y'a kɛ wallahi i bɛna ye tiɲɛ dan ye kelen ye n karamɔgɔ nin kɔrɔbɔ i k'a lajɛ e min ko nafolo ko hami de bɛ e la n ye sen don ka molo don n dala somaw fɛ yen n dala moriw fɛ yen u ye n ka wari minɛ ka namara k'a dun na iza wakati baara kɛ wallahi i b'a ye o tumana maa o maa ka sababu bɛ an bolo n'an bɛ se k'o tigi dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya a n'a ka tɔɔrɔ la yarabi ala k'o tigi ɲɛsin a ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli maa min mako bi garibukɛ yɛrɛ la an ka telefɔni nimero o ye +223 72 24 02 98 +223 72 24 02 98 n'i y'an wele o nimero in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o tumana ala k'an bɛ sababu ma maa o maa ka sababu b'an bolo ala k'o tigi ɲɛsin an ma an kanubagaw a n'an lamɛnbagaw yarabi maa o maa bɛ an ka ala tɔgɔw ta ka baara kɛ n'a ye ala ka barika don a bɛɛ la yanni fayida in ka kuncɛ sa an b'a ɲini lamɛnbagaw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan an bɛ suratul fatiha kalan ni ka kulu alaw kalan siɲɛ 3 ka ko in datugu ni ala barikama tɔgɔ ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على كبرك